Amadou Aïdara Doudou Bourani international malien do ay ballon tan Allemagne jamana kan wati yɛrɛ la ni Mali national u bɛ ballon tan Marrakech kaw fɛ Maroc kaw fɛ Boura ay fondation sigi sen kan san o san ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ dɛsɛ bateau don o salo u ye baara in sigi sen kan yɛrɛ ka quartier la n'o ye para jikɔrɔni ye ɲina fondation Amadou Aïdara Doudou Boura y'u kunda commune 1 kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Jɛlɛbugu dɔrɔn titre na samedi do Boura ka taa du 100 fara ɲɔgɔn kan du 100 min ni Boura ni se batu ye ka dɛmɛ d'o ma walasa sunkalo tɛmɛko ɲuman a bɛ se ka sabati cogo min na o kɛnɛ kɔni ka ɲi bɛ k'a fɔ Dumasana dugutigi ale tun bɛ kɛnɛ kan jeunesse ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen fo ka taa se maa caman wɛrɛ ma minnu wulila ka na kɛ ko in siri ye fɛn min fondation yɛrɛ ɲɛmaaba n'o y'a coordinatrice ye a tɔgɔ ko Nɛnɛ Goyita o kɛnɛ ka ɲi ka nin baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Cheikh Chérif Tunkara Cheikh Chérif Aïdara Cheikh Chérif Aïdara ale y'a baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kɛnɛ kan maa caman wɛrɛ fana tun bɛ yen i n'a fɔ Alassane Jakite Bo ale ye fɛn min ye Dumasana jeunesse ka représentant Jakarija Keita Jakarija Jakite ale fana ka représentant tun don ko in kɛnɛ kan Boura kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye ka sɔrɔ kɛ maa du 100 min wulila ka dɛmɛ d'o ma Boura a bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kan wa fɛn min suma dilen kɔfɛ n'o ye malobɔrɔ sukoro ale ni tulu o taara ka d'u ma Boura kɛra nisɔndiyaba ye u y'a yira k'a fɔ ko vraiment nin kɔni ye fɛn ye Boura min bɛ don olu ka sunkalo tɛmɛko ɲuman a hukumu kɔnɔna na k'a diyar'u ye kosɛbɛ baara yɛrɛ kuncɛ Boura an gɛrɛla bénéficiaires la n'o ye minnu ye dɛmɛ in sɔrɔ an gɛrɛla an ba dɔ la tɔgɔ ko Sita Ɲare Boura ale kɔni ma se ka kama sɔrɔ a da ni duwawu do yɛrɛ tɛ a ko nisɔndiya fanga de bonyana kosɛbɛ a ma se ka kuma foyi sɔrɔ ka fɔ ni ka duwawu don Dudu ye ani ka duwawu don jamana ye Sita Ɲare a ye min fɔ an ka jɛ k'a lamɛn sɔrɔ Ala k'a yiri Ala k'a jamana ja a y'a fɛn ka ɲɛ ɲuman min kama Ala k'a mago ɲa Ala k'a fɛn fɛn ɲini Ala fɛ Ala k'a d'a ma Ala k'a mago dilan ka hɛrɛ don a kan ka hɛrɛ don jamana kan a y'an bonya Ala ni kira k'a bonya Ala k'a bonya balɔntana don a ɲɔgɔnnaw ka ca kosɛbɛ i bɛ min fɔ a ɲɔgɔnnaw fana ɲɛna u ka nin ladege walasa maa minnu bɛ ni Ala ma sababuya an bɛ se ka lafiya cogo min i bɛ mun fɔ a tɔɲɔgɔnw ɲɛna awɔ Ala ka hɛrɛ k'a ye a y'an bonya Ala k'a bonya a bɛ min ɲini Ala fɛ Ala k'o d'a ma jugu sago ɲi sago Ala k'a sago d'a ma ka kisi jugu tɔɔrɔ ma kɛ jugu muso jugu Ala k'a tɔɔrɔ ma Ala ka hɛrɛ k'a ye e nisɔndiyara wa ne nisɔndiyara a kɛra nisɔndiyara bi walayi ne bɛ taa ka sunɔgɔ bɛ hɛrɛ de b'a kɛ walayi m'o barika d'a ye m'o barika d'a ye Ala ka sumalo ni tulu sɔrɔli a bɛna fisaya sumalo tɔ ma kɔni walayi Ala ka koɲɛ tɔ nɔgɔya bi Ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'a ma gɛrɛsɛgɛ ɲuman bɛ kɔrɔ ni tilebira Ala k'a d'a ma Ala ka sababu ɲuman ayiwa Boura ni tun ye a ye duwawu dɔrɔn de don Boura tiɲɛ yɛrɛ la a diyara ye dɛ a diyara musokɔrɔba ye Boura fo ka to bɔ ni Boura ni baraji dan t'a la dɛ Amadou Aïdara Doudou vraiment denmisɛnnin don nka a bɛ nin baara minnu na Boura ka balo di mɔgɔ ma sunkalo in na surtout maa minnu bɛ ni u ka sɔrɔ tɛ kosɛbɛ Boura musokɔrɔba ye duwawu min kɛ a duwawu tɛ bin dɛ ni tun ye Sita Ɲare ale kumakan ye Boura sɔrɔ kɛlen kɔfɛ a ye min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna ale fana tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in ka ɲi n'o ye Alassane Bo Jakite a tun b'a la ka jeunesse représenté ka Jakarija Jakite fana représenté an kɛra ale fana na Alassane Jakite Bo a ye mun fɔ an ɲɛna baara kuncɛlen kɔfɛ an k'ale fana lamɛn kumakan min bɛ n fɛ o ye ka Dudu yɛrɛ fo fɔlɔ a bɛ baara min na Ala ka kɛnɛya d'a ma parce que farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛnɛya dɛmɛ Ala k'o kɛnɛya d'a ma a tɔ minnu fana bɛ yen k'a f'u ye u k'u ɲɛmada Dudu fɛ an bɔra jamana la jamana mun gɛlɛya b'a kɔnɔ nka a ka ca Ala fɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ sɛgɛn min fɔ an na donc minnu tɔw bɛ yen n'u ye siyansi sɔrɔ ntolanci la ka taa sigi jamana gɛrɛ la k'u bɛ sɔrɔ k'a la u k'a dɔn ko sini fana bɛ yen o sini ye mun ye i bɛ mun na bɛn i faso la i kɔfɛ o de y'i sigiyɔrɔ ye parce que mɔgɔninfin sogo tɛ dun i nafa de bɛ dun n'i ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ni mɔgɔ ma hinɛ sɔrɔ i la a ko foyi t'i bolo donc misali de b'an bolo k'a fɔ denmisɛnninw ye u k'u hakili to so la. est-ce que e wasara kosɛbɛ ni baara in yɛrɛ kɛlen commune 1 kɔnɔ. n kɔntana kosɛbɛ n kɔntana bi ka d'a kan depuis ne yɛrɛ nana n ma minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ o fana sababu ɲuman ye an sifin tɔn minnu bɛ yan commission d'organisation minnu ye baara in labɛn u y'a labɛn ni hakilisigi ye u y'a labɛn Dudu n'a jɛɲɔgɔn y'a laɲini cogo min fɛn in labɛnna ten kosɛbɛ donc kɔntana parce que mɔgɔkɔrɔbaw bɔra sifinw bɔra an farala ɲɔgɔn kan ko bɛɛ kɛra sa yɛrɛ maa sama sama ma bɔ a la foyi ma bɔ a la donc b'a yɛrɛ k'a fɔ depuis waati jan u bɛ baara mun na a jaabi yɛrɛ bɛ yen alhamdulilah an bɛ dugawu kɛ minnu y'a dɛmɛ sɔrɔ ala k'a kɛ nɛɛma y'u ka denbaya ma o min bɛ n bolo o ye k'a fɔ a muɲu de bɛ se fɛn bɛɛ la adamaden ka sabali mɔgɔ bɛɛ sɔn tɛ sɔrɔ don kelen minnu m'a sɔrɔ bi an hakili b'u la minnu yɛrɛ fana y'a sɔrɔ olu dɔnnen don n'a fɔra ko dɛmɛ gɛrɛ bɛ na yɔrɔ kɔni mun y'a sɔrɔ an tɛna se k'olu kɔni wele tuguni donc k'a dɔn k'a fɔ ala
de ye kelen mais mɔgɔ ɲuman ka ca Dudu y'a ta kɛ a bɛ se ka kɛ an jɛɲɔgɔn gɛrɛw bɛ yan ŋaniya bɛ minnu ye ka dɛmɛ kɛ n'u y'a ko b'a kɛ don min minnu ye bita sɔrɔ olu tɛna y'o la minnu m'a sɔrɔ bi an b'olu don lisi la k'o f'u y'u ka sabali. Alassane Jakite Bo ale tun b'a la ka fɛn min ye Jakarija Jakite ka représenter jeunesse ɲɛmaa fɛnɛ don Dumazanakaw fɛ bura ale bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa Nɛnɛ Goyita ale ye coordinatrice ye n'o ye fondation Amadou Aïdara Dudu a fɛnɛ ye kuma ta a ye min fɔ an ɲɛna baro kuncɛlen kɔfɛ ko dɛmɛ do ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma ka sababu kɛ olu sifinnakaw don nka k'u y'a jateminɛ ni Ala ye kalifa k'i la i fɛnɛ k'i hakili to i ma ɲɔgɔn na Nɛnɛ Goyita an ka jɛn k'a lamɛn directrice don. M'a dɔn sunkalo ni a musakala bɛ na sunkalo ye wagati ye ni an ka jamana kɔnɔna na ani gɛlɛya caman bɛ na donc fondation Amadou Aïdara ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se k'an ka dɛmɛ lase maliyɛnw ma ka se k'an ka dɛmɛ lase dɛsɛbagatɔw ma minnu mago bɛ dɛmɛ la nin wagati in na donc o hokumu kɔnɔna de la an sera bi commune 1 kɔnɔna na précisément Jelibugu la ka se ka du 100 an bɛ se k'olu dɛmɛ cogo min na sukoro b'a la tulu b'a la musaka misɛnnin minnu bɛ se k'u dɛmɛ sunkalo tɛmɛ ko ɲuman kan donc o de sababu la an sera yan bi an bɛ k'an ka donation kɛ o hokumu kɔnɔna na yan sugantira parce que salon an y'a kɛ kabini fondation dayɛlɛ la an bɛ k'a kɛ salon ta kun kɛra Dudu yɛrɛ ka quartier la n'o ye Parajikɔrɔni donc an bɛ k'a ta par ordre commune 1 donc an ye yan sélectionné o kama donc commune 1 na Jelibugu dɔrɔn tɛ i bɛ se k'a jateminɛ bénéficiaires kɔnɔna na quartier tɔw b'a la Korofina etc tous les quartiers de la commune 1 a bɛ se k'a dɔn olu représentants bɛ bénéficiaires kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko quartier kelen tɛ commune kɔnɔna na quartier tigi kɛra quartier olu kɔnɔna na walasa u ka représentants ka se ka sugandi san nataw la an ka miiri ka se ka taga commune tɔw la ka se k'an ka dɛmɛ lase olu ma hali ni sunkalo tɛ an bɛ se ka dɛmɛ lase wagati min na maliyɛnw ma an bɛ o baara bolo o y'an ka hakilinata dɔ ye komi n y'a fɔ kuma kɔnɔna na an ye denmisɛnnin jɛkulu ye an créera a tɛ san 4 bɔ fɔlɔ donc an bɛ baara hokumu kɔnɔna na an ka miirina ye san nataw la ka se commune wɛrɛw la ka se Bamakɔ en dehors de Bamakɔ walasa an bɛ se ka dɛmɛ lase yɔrɔ min an hakili b'a la parce que an ka activité tɛ donation dɔrɔn ye donation ye an ka sunkalo activité phare ye n'an b'a fɔ o ma opération Ramadan mais an ka camp de football n'an m'o min organiser an bɛ se ka jateminɛ ɲinɛ san 2 ye an bɛ camp organiser camp participants tɛ Bamakɔ dɔrɔn ye an bɛ sélection kɛ région bɛɛ la ligue b'an dɛmɛ olu sélection na donc ɲinan yɛrɛ ta an bɛ ka camp organiser tuguni an tɛna kɛ Bamakɔ o y'an ka miirina ye donc don nataw la an b'a fɔ fondation Amadou Aïdara Dudu ye u hakili to jɛn ka fɔ fɛn na o ye tiɲɛ u tun kan ka sɔrɔ dɔ d'an fɛnɛ ma kosɛbɛ ani tulu ni malo awɔ o yɛrɛ ka bon n'an ka activité fana bɛ yen u b'an dɛmɛ o ye tiɲɛ fondation Amadou Aïdara Dudu Burani tun ye a coordinatrice générale Nɛnɛ Goyita ale kumakan n y'a f'i ɲɛna ka nin baara in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan bura a sufɛboli n'a tilefɛboli Cheikh Chérif Aïdara le géant bura a ka wulikajɔ fanga ka bon o kumana bura nin dɔ in kɔni kɔfɛ sa hali ni mɔgɔ ma Dudu fo bura de fait que a ye balo di mɔgɔ ma sunkaloba in na maa maa bɛ n'a ye sɔrɔ kɛ nin dɛmɛ in na nisɔndiya yɛrɛ kama bura Dudu a b'a baraji sɔrɔ wa a bɛ mɛn balontan na dɛ m'o f'i ɲɛna dɛ maa maa bɛ k'i bɛ sɔrɔ kɛ k'i hakili to fantanw na bura mɔgɔ bolo k'i bɛ da yɔrɔ o de bɛ tɛmɛ o kan o kumana n bɛ dugawu kɛ fondation ye Ala ka sini kɛnɛ di fondation ma Dudu yɛrɛ bura Ala k'a mɛn balontan na k'a mɛn sɔrɔ la Ala k'a mɛn ka fantanw fana dɛmɛ ayiwa n'an bɔra yan an bɛ taa muso balontan na football féminin